élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéal pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonné pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Salon des médias tagu nanina baro damnena kungo Mali konnala kunafuni dilaw ka bo Mali region kono aleni andafe dugula ulu chama nambe kene kanyina bara bolo chama mfana bolonda mbe nyina kunafuni di bara ulu yakuba yali kama anka jamana kono amena chama nyefo yo kambi kunafuni yao ulu kene kono. Farafina muso tokola don la nyanamayali okumun konna la 31 juillet journée de la panafricaine ami watije Traoré halebe na nyanaje dumamba do kene sigi yasa kasega farafina muso uluka kilinya jira ni sondia ile taika o soro kokura kibaru kene kan Advance TV sanfɛ kibaru sanuma ani lakika soro yorodo ay ko nyumanke on sugandili la ka aw kunafoniya ka hageto nyini ka ofe wi kunafoni ale damne balila ale rekorola ina fo aw nyabala tugamina bi ambe CCB ale konna la femi yere yi salon de l'architecture et de la construction ambe o kene kan femi yere yi o barenye niye atako folo ye o de kama bi ulada ina ale ambarake nyogon ulube nyogon fe no ye ibi omi ye stenge bali nyina bali ibi ulube ni salon belebele ale kene kan salon yere yi salon nasuya jumaye ambe fen jumaw soro a kene kan amena chama famia o kan o de kama bi ankelo no ka wele bla anga ma wele lin keren ma nale Nene Diallo Sariye Nene ini nyankuma. Bonsoir, merci beaucoup auka présence là nga salon na jarayi kosobe jarayi bismillah. Merci. Alors Nene ame salon min kene kan ale salon na sugu jumeyi. Alors nia édition foloye Mali architecture ou ani ministère de l'urbanisme où il a décidé qu'il faut que nous fassions des libres, mogo be barake ou sojo ya kera sojo ou bien yoro labe ou yoro sabatilier pour que anga fara nyogono anga je ka bateau sigi ka nyogon nga bara ira nyogona ka nyogon hakil na taw fale ka da yele be ou ga se na don an yere ka bara e jumai ambe munke et puis anga baroge nyogon fait amese ka barayi si kosobe chogamna en mettant en avant un yere ka culture ka innovation faraka et puis comment amse ka barayi si kosobe avec le développement durable aussi. OK. Alors ibi be kenekan ibi yere entreprise na sugu jumayi ani fin du monde ba obolo salon kenekan ina. Alors ibi est marqué de Stone ni ibi groupe ka marqué de do. Donc mogo chama be Stone don ni a san mugani koye Stone be barake fin muye so labe an donne no kosobe karo glan ani chaud glan ani carbonate de calcium na. Donc Stone yere des usines follow am sega fo Afrique kono muye unité de caro ani lacho ani carbonate de calcium glanike. O okumu hono na fe Stone est marqué créé muye ibi humie Moumena à barato dafa avec des produits de finition. Au produit yere jume aménagement d'intérieur fin be ke ka sogona labe. Donc akera fauteuil, akera chambre à coucher, akera salle à manger oui. Amboke en dans te odron amé solution solaire ou proposer mogoye en même temps amé mobilité électrique. Mais produit yere kurado ba mbolo mu yere ka gele ama kosobe parce que ale sabatira kunjume de la ka Mali bla innovation kan
ka Mali peinture ko avancé kosobe avec de l'enduit en poudre. Donc à gamme de dos, produit Saba de Bala, intérieur avec Indox, ou enduit Muguma, allez d'abord mais sokona de Kama, extérieur ou enduit ex-doxier, allez d'abord mais Kanama Koko là, ani ciment colle pour tout ce qui est pose de carreaux, akera douma ou bien akera Koko yereka. Donc enduit yereka bara et mouillé, au d'abord no ka Koko protégé, ka finition apporter Koko kan, ou la ni ka peinture d'ara abenye, iga miru be sabati, iga miru be me, iga sobe ke sunyumai. D'accord. Alors fɛn fɛn bɛ so jɔko baaraw la an bɛ se k'a fɔ n ko olu bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ o mɔgɔw olu kɛlen don ka u kɔnkɔn fa ka na ni o minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye alors salon in yɛrɛ a bɛ mun de représenter aw yɛrɛ bolo. Salon in c'est très important pour nous parce que non seulement c'est avant permettre an ka se k'an ka produit yira en même temps k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ mɔgɔw ye u ka se k'a dɔn an bɛ mun yɛrɛ de kɛ donc en même temps c'est l'occasion pour que an ka se k'an ka baarakɛɲɔgɔn tɔw ye k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ mun kɛ olu fana kan t'aw découvrir et puis c'est a b'an permettre an ka se ka ɲɔgɔn dɔn Mali kɔfɛ parce que salon in na participants camanw nana a kɛra AES mɔgɔw nana le ministre de l'urbanisme est là du Niger du Burkina. On a aussi beaucoup de délégations, Mounoubora, Sénégal, Côte d'Ivoire, faux Singapour. Donc c'est vraiment l'occasion d'échanger des cartes de visite et puis de faire des procédés de partage de connaissances. Salon yɛrɛ tɔtora tile fila ye an bɛ se k'a fɔ ten i bɛ welewelekan jumɛn fɔ maliyɛnw ye. Alors ne b'a fɛ k'a f'u ye salon in ma dabɔ professionnels dɔrɔn kama salon dabɔra maliyɛnw bɛɛ lajɛ fɛ maakɔrɔba ni denmisɛnninw a ye boli joona aw kana sɔrɔ CICB la aw kana an ka standuw lajɛ aw ka minanw lajɛ aw ka produits lajɛ pour que aw ka se k'aw ka sokɔnɔnaw labɛn nɔgɔya la et de manière très jolie aussi inchallah. Donc salon bɛ fo dimanche a y'aw profiter ni week-end fɛ aw ka bɔ kosɛbɛ aw ka na an ka produits yira aw la ni Ala sɔnna ma. Ni Ala sɔnna Nɛnɛ an b'i fo. Merci. An bɛ an lajɛbaw hakili jigin k'a fɔ ko Nɛnɛ Jalo Sare ale de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ka se ka kuma salon de l'architecture et de la construction kan CICB ye ale kɔnɔna la Nɛnɛ an ka foli b'i ye kosɛbɛ. Merci beaucoup. An bɛ taga ni kunnafoniyaw ye halisa i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛla fɛn min ye salon des médias ye ale fana tako naaninan baaraw olu daminɛna kununko Mali kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Mali kunnafoniko minisiri ye fo ka taa se maison de la presse ale ɲɛmaaba ma n'o ye Mali journalistes olu ka ɲɛmaa ye ka fara o kan fɛn min kɔni ye Sénégalikaw olu ka journalistes ka ɲɛmaa fɛnɛ ale ni a ka délégation kɛrɛnkɛrɛnnen olu fana nana kɛnɛ kan kununko barisa fɛn min ye Sénégal jamana ye ale kɔni ye ɲina invité d'honneur ye maa minnu nana kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka nisɔndiya jira ni k'a jira fana k'a fɔ ko ni jama jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ko fɛn min ye kunnafoni di baara ye ko ni Ala sɔnna k'an bɛ nimisi wasa sɔrɔ o ko la an ka kunnafoni ɲinina Isa Sise ale tun bɛ kɛnɛ kan kununko a sera ka fɛn minnu sɔrɔ an ka ɲɛmaadaw la. Media n'ale ye kunnafonidilaw ka kɛnɛba ye o tako naaninan baaraw olu dayɛlɛnna an ka jamana kɔnɔ a kɛnɛ kan kunnafonidilaw fo ka taa se telesotigiw arajosotigiw ani maa minnu bɛ kunnafoni cari koɲɛw kunna olu caman bɔra Mali kɔnɔ ani farafinna jamana fan caman ka na nin kɛnɛ kofɔlen in kan. Le salon des médias est devenu une opportunité pour les professionnels de l'information et de la communication en Afrique de l'Ouest. La première édition tenue ici au Mali était une rencontre entre Salon des médias kɛra kunnafonidilaw ka ɲɔgɔnsɔrɔyɔrɔba ye farafinna kɔnɔ. A édition fɔlɔ kɛra Mali kunnafonidilaw dama dɔrɔn ka ɲɔgɔn ye nka édition filanan fo ka n'a bila ni édition na a carila farafinna dugu caman na i n'a fɔ Sénégal n'o ye ɲinɛn jamana invitele ye. Le Sénégal, à nos confrères du Sénégal, à nos sœurs du Sénégal, nous souhaitons la cordiale bienvenue. Jërëjëf. Sénégal n'ale ye jamana welelen nin kɛnɛ in kan ale kɔni ni maa caman nana u ka nisɔndiya yira. Aw ni ce aw ni baraji aw ye jatigiya mɛn ɲiri Sénégal ma a y'an jusu diya kosɛbɛ. Sénégal ni Mali n y'a fɔ o don na maison de la presse la an bɛ kelen an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ min ɲinina développement kan an bɛɛ kan kɛlɛ an bɛɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ information outil min b'an bolo mɔgɔ wɛrɛ kana n'a ka dɔn ye ka tiɲɛ parce que o de y'an sɛgɛn.
minisiri mun sigilen do kunnafoni koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔnnajɛba in a kɔni kɛra ko ye san o san min maa b'i sigi k'a kɔnɔ. Permettez-moi en préambule d'adresser mes sincères remerciements à la commission d'organisation et à son président et à tous. Mɛ nin salon in labɛnbagaw fo ani maa fɛn fɛn ye dɛmɛ don u ma. Jama nali nin kɛnɛ kan o b'a jira ko fɛn nafamaba don. Vraiment, preuve de l'attachement profond que vous portez à votre noble profession. Tile 4 o de bɛna kɛ nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kunnafoni baaraw telesow arajosow fo ka taa se bɔlɔlɔsiraw ani kunnafoni sɛbɛnnaw ma olu ka se k'u ka baaraw ni ka da jɛma ɲɛna ani fɛnɛ k'u da don gɛlɛyaba minnu bɛ farafinna kɔnɔna la walasa kunnafoni di o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye cogo min na ɲɛtaga siraw olu bɛ sabati. Salon des médias n'ale kunnafoni an bɛ to salon des médias ale kɛnɛ kan halisa bi sɔgɔmada in na fɛn min kɔni ye baro kɛrɛnkɛrɛnnen ye o fana sigira n'an b'a fɔ o ma ko panel an ka minisiri 3 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni ko minisiri ale ni minisiri min bɛ sifinnakaw tɔgɔ la fo ka taa se an ka minisiri ma min yɛrɛ bɛ ani jamana wɛrɛw olu cɛ dilan olu ni Amidu Sanpi olu ye baro kɛ bi baro min yɛrɛ tun bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye farafinna tilebifɛ jamanaw olu ni jamana wɛrɛw ka farali ɲɔgɔn kan o jigiyaw o ni o gɛlɛyaw olu bɛ se ka kɛ mun ye baro in ale tun bɛ tali k'o la an ka kunnafoni ɲinina Zayide Zuboyi ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye fɛn min sɔrɔ Madu Jalo b'o ɲɛfɔ an ye. Media n'ale baaraw dayɛlɛnna kunu an ka jamana kɔnɔna la o kumu kɔnɔ u ye kɛnɛ dɔ sigi bi ni an ka jamana gouvernement minisiri 3 ye walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ hakilinaba minnu talen don an ka jamana ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ale hukumu kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli kɛ jama ye o kan u da sera kuma minnu ma olu dɔw bɛ tali kɛ baara minnu bolodalen d'u bolo AES jamanaw kɔnɔ sifinnakaw ka hukumu kɔnɔ ka se k'o ɲɛfɔ. Baaraba de b'an bolo ka kɛ baara fɔlɔ o ye hakilina mun bɛ denmisɛnninw la bi o hakilina ye an bɛ se k'o b'u kunna cogo jumɛn k'a yɛlɛma ka an ka hakilina kura k'o ɲɛf'u ye u k'a dɔn k'o de bɛna an ka jamana dɛmɛ bi o hakilina in yɛlɛmani baara dɔw bolo dalen don o kɔnɔna la parce que n'i ko k'i bɛ baara kɛ n'i bɛ na ni yɛlɛma ye cogo o cogo i yɛrɛ ka sigida la o n'i ka jamana kɔnɔna la o b'a sɔrɔ e yɛrɛ hakilina ɲuman b'i kun na walasa o yɛlɛma ka se ka kɛ. An ka ministère minnu bɛ jamana 3 ninnu kɔnɔna la an kɛmɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an n'an jɛɲɔgɔn minisiri wɛrɛw walasa yɛlɛma ka se ka na denmisɛnninw kunkolo la u k'a dɔn k'olu ka kokɛtaw u ka kofɔtaw o n'u ka jɛɲɔgɔnya o de bɛ se ka jamana dɛmɛ ka se ka taa ɲɛ. Ani fɛnɛ kɛlɛsen kura mun bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ kunnafoni di baaraw kan ni ka se ka u hakilinaw di o kan. Ne bɛ min fɔ aw ye aw y'aw yɛrɛ considéré comme des diplomates comme des soldats et comme des agents du développement de l'AES. Parce que Abdoulaye y'a fait cogo min na yɛrɛ ta ma nɔgɔ dɛ yɛrɛ ta ma nɔgɔ dɛ et puis mɔgɔ marabakɔrɔ tɛ bonya o c'est que i mana kɛ ingénieur ye comme lui hali n'i bɔra polytechnique la premier de promotion ale bolo e ye farafin dɔrɔn de an bɛ waati min na a ka gɛlɛn mais n'Ala sɔnna ma AES ni Mali bɛɛ bɛ wuli inchallah parce que nin wagati gɛlɛn ninnu de bɛ jamanadenw dilan nin wagati gɛlɛnma ninnu na cɛfarinw ni musofarinw bɛ bɔ k'u ka jamana ta fugariw bɛ bɔ ka bin donc an tɛ fugari an ye cɛfarin ni musofarinw de an dalen b'aw la gouvernement dalen b'aw la AES dalen b'aw la an ka taa ɲɛ. Maa minnu kun bɛ nin kɛnɛ kɔfɔlen kɔnɔ o bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ lasigidenw na ani kunnafonidila minnu bɔra farafinna jamana fan wɛrɛw fɛ ka na nin kɛnɛ kɔfɔlen kan u kɔni y'a yira k'a fɔ u ye nimisi wasaba sɔrɔ nin kumaɲɔgɔnya ninnu senfɛ min kɛra sababu ye laɲini min bɛ AES jamanaw na u ka se k'olu dɔn. Salon ko Mali ye cɛfarin jamana ye ni Ala sɔnna n'an jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan Mali ale na kɛ an bɛɛ lajɛlen sago ye ka kɔn Salon des médias ale tago 4nan baaraw ɲɛ kunungo dunan minnu yɛrɛ lan bɛɛ ni lajɛrɛ belebele in ale kɛnɛ kan olu ye bɔnɲɛ kɛ kunu Advance TV ale jabala la yaasa ka se ka taa nin telekura in ale jabala lajɛ ni k'a dɔn fana a kunnafonidilaw olu bɛ ka baara kɛ lahala minnu kɔnɔ fɛn min kɔni ye nin dunan ninnu ye u ye u ka nimisi wasa yira kosɛbɛ ni k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye fɛn min ye Advance TV la ko n'an taara o sira fɛ ko kunnafonidi baara k'ale kɔni bɛ ka ɲɛdakura sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ olu ye nisɔndiya minnu fana sɔrɔ an ka ɲɛmadaw la Lasana Kone ale ka kuma bara la. An bɛ fɔlɔ o la o ye Salon des médias a tako 4nan an sela ya o sababu la o sababu min ye an se yan donc bi an y'a laɲini kɛ ka taama ka se yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ma ni o ye Téléso Advance TV donc an nana ka na aw jabala la ka na munumunu kɛ ka na fɛn
fɛn minnu b'a to ayiwa an ka kunnafoni di siratigɛw kan minɛn b'o la baara taabolo b'o la a yɛrɛ bɛ lamɔ kɛ baaraw lama aw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an ye kunnafoni caman sɔrɔ a kan bibi na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kunnafoni di ni mɔgɔ kan k'i jigi sɛmɛ aw ka teleso ni ADN TV vraiment a bɛ ne bolo bi kunnafoni di minɛnw na bi aw bɛ a jɔyɔrɔ kɔnɔna na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an tɛ dan Mali ma bilen sabu an ye fɛn caman ye minnu b'an bilasira jatalanw kumayɔrɔw sigiyɔrɔw debaw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na barow bɛ sigi ɲɛnajɛkɛ yɔrɔw denmisɛnninw sago ni musow sigiyɔrɔw a bɛɛ bɛ a kɔnɔ vraiment ADN TV an bɛ nisɔndiya de fɔ aw ye ani salon des médias min ni o fana kɛra sababu ye an ye yan sɔrɔ ka dɔnni caman sɔrɔ aw ka baara taabolo la yeli la ani fɔta la vraiment a y'an fa donc vraiment an bɛ aw fɔ ka foli kɛ k'a daminɛ Kayi Buguni Segu Sikaso fo ka taa se Kolokani ma ani Selengekaw ninnu bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ salon des médias tako 4 na nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que nin ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye salon des médias kɔnɔna na ala y'a kɛ ala y'an garisɛgɛ don bi ta in na an ma bɛɛ sɔrɔ ka fɔ maa ma bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ la ka na parce que a fɔra ko ka jamana wɛrɛw b'a la min ni Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ kelen ye bɛɛ fɔlen don halisa nin nisɔndiya de aw fɛ ka na participer nin ko sugu in na ka tila ko tuguni a bɛ kunkolo dayɛlɛ de d'aw ma k'a ye an bɛ se ka ko caman dɔn média kɔnɔna na an bɛ se k'an inspirer ko caman na média kɔnɔna na donc an bɛ bɛɛ sɔrɔ ka fɔ halisa an bɛ aw yɛrɛ sɔrɔ ka fɔ kosɛbɛ AVS TV an b'aw sɔrɔ ka fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nisɔndiyalenba de don a ye an kunbɛn cogo min na accueil kɛcogo a diyara n ye kosɛbɛ halisa n bɛ salon des médias mɔgɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka fɔ fɛn ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ o kana mɔgɔw tatɔ sɔrɔ halisa an b'a fɔ ko salon in a ka kɛ sini kɛnɛya ye u k'a kɛ san o san walasa anw yɛrɛ ka se ka hakili dayɛlɛ a ko kɔnɔna na sababu min y'an se yan an bɛ fɔlɔ o la o ye salon ni ala sɔnna salon des médias ala ka timɛku ɲuman nɔgɔya an ka salon kɛbaga bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i n'a fɔ an y'a fɔ an cogoya min na kunnafoni daminɛ la farafinna musow olu ka kelenya don la ɲɛnamayali okumu kɔnɔna la fɛn min ye an ka dɔnkilidala belebele dɔ ye n'o ye Ami Wasije Tarawele ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ni ka u ladɔnniya k'a fɔ k'ale na concert belebele dɔ bila sen kan nin kalo in tile 9 yaasa ka se ka farafinna musow olu ka kelenya ani bɛn o na se ka sabati cogoya min na olu ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni di kɛnɛ in kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinina Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan ale sera k'an sama fɛn min na an ka ɲɛmadaw la a kɛlen don ka hakilina sigi wale min kan o de ye jigiya ale ni ka se ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se muso yɛrɛ ka seli la a yɛrɛ kɔrɔ hakilinaw bɛna boli olu de kan a laɲini ye pour que musow ka yɛrɛma hɔrɔma ka sigi musow ma musow ka sigi musow hakɛ o hakɛ la o de la ne ko musow kana daga sunɔgɔ musow ma kan ka ni daga sunɔgɔ an k'an cɛsiri an k'an hakɛ ɲini n'i y'a mɛn muso kɛ n ko du kɔnɔna de don n'i y'a mɛn fɛn min bi sɔrɔ n ko denmisɛnninw de don ni fɛn ma sɔrɔ ka denmisɛnninw éduquer ka denmisɛnninw ka école ko ɲɛnabɔ ka denmisɛnninw ka éducation ɲɛnabɔ n'i ma ko dɔ kɛ i yɛrɛ ye i bɛ se k'a kɛ n'i ko k'i bɛ fanga kɔnɔ est-ce que fanga bɛ se bɛɛ kɔrɔ fanga tɛ se bɛɛ kɔrɔ fanga ko k'i ka wuli ni i ye dɔɔni kɛ olu se ye min ye u b'a fara kan dɔnkilidala caman bɛna ye Ami Wasije kɛrɛfɛ CICB la i n'a fɔ dɔnkilidala mun bɛ laseliw kɛ bɛɛ ni kelenya sisili la wa ko ni soirée in bɛna kɛ sababu ye ka Mali seko ni dɔnko sankɔrɔta kosɛbɛ artiste minnu invité ra ne tanti bɛ ne kɛrɛfɛ ni ye groupe Tartiki ye bɛɛ b'a dɔn n'i ko Duma Mega bɛɛ b'a dɔn n'i ko Amachata Salamanta bɛɛ b'a dɔn n'i ko Jagawara Sali bɛɛ bɛ ko Jagawara Sali kɔni dɔn n'i ko Agi Tagu bɛɛ b'a dɔn communauté bɛɛ b'a dɔn ani surprise caman bɛ parce que an tɛ se ka artiste bɛɛ bila fiche kan mais artiste caman ba min ye surprise ko a dansɔrɔli ko VIP o ye 2000 ye ticket ye 1000 ani 400. Il y a des années, je suis son travail à travers son courage. Ne bɛ Ami Wasije dɔn kabini a ma kɛ tan o kama a kelen ka wele bila ma dɔrɔn ma siga don ka nali la ni ne san 30 ye dɔnkili kɔnɔ donc ni bɛ se ka dɛmɛ don a ma cogo o cogo n b'a kɛ ten to. Alors je l'aide pour aider aussi les femmes parce que je suis une femme
Ni kɔnsɛri in tɛ ɲɛnajɛ damape ye k'a sababu kɛ dɔnkilidala muso Ami Wasije a ka nin wulikajɔ in senfɛ a bɛna se ka musow ka cɛsiri farafinna kɔnɔ ani Mali la ka ɲɛsin bɛn ni kelenya sinsinni na. O kama don kelen pe don uti kalo tile 9 Centre International de Conférence de Bamako la ale kɔni bɛna kɛ yɔrɔ min ni Ala sɔnna bɛn ni kelenya kumaw bɛna fɔ yɔrɔ min na. Ni Ala sɔnna Ala ka o yira n'a lasana kɔnɛ an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni na sira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la sanganya damadɔ ni ne wulila fɛn min kɔni ye nansarakan kunnafoniyaw ye o bɛna lase aw ma bi su in na Bubakar Mayiga fɛ ɲan'o cɛ an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko fɛn min ye salon de l'architecture ye ale ni salon de la construction k'o bɛ senna ni waati in na CCB ye ale kɔnɔna la Ibi ale bɛ kɛnɛ kan n'a ka minɛn cɛɲumanw ye aw bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka na o ɲɛdaw kan ka fara o kan fɛn min ye salon des médias ye ale fana bɛ senna ni waati in na palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la ni salon kofɔlen fila a bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ dimanche don ɲan'o cɛ wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma aw ka bɔ iko kɔnɔkulu ka na o ɲɛda ni salon ninnu kan aw kan bɛɛ don n'a nataw la Ala ka Mali lakana. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.